baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn ka cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte SANINA. Chargez votre carte NINA et enregistrez-vous. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kungolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mone ji ni kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la Ambade te duma kanubaw an filɛ don min na ko bibi na bɛɛ lajɛlen sigilen kun do ka te min nani kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ a surula ni waati na n'o ye Tever Rasul a tɔgɔ ka di cogo min na a te fana ka di ka tɛmɛ o kan Tever Rasul k'a ta Chine forow kɔnɔ f'i ka barada kɔnɔ a n'a jabɛ ɲɔgɔn na Tever Rasul nkɛ o kɛ ka te wuli fo n ka bɛnɛfunji k'a la o banna taa butigi la dɔrɔn i k'a fɔ ko Tever Rasul bɛnɛfunjilama walima Tever Rasul ɲamakulama walima a jasmine n'o man di ye a simple o fana bɛ yen nɔ Tever Rasul i bɛ ja fɛn o fɛn ɲini te la a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i ko te duma bibi na i b'a fɔ ko Tever Rasul a bɛ foroko cɛɲi kɔnɔ ni ka sɛbɛn sanfɛla la ko Rasul a foroko sanfɛ cɛ bɛ ɲamɛ sanfɛ tamarosun jukɔrɔ wa i mago b'a nasugu fɛn o fɛn na o ja bɛ o foroko kan n'i mago bɛ a bɛnɛfunjilama kan bɛnɛfunji ja b'o kan n'i mago bɛ a ɲamakulama kan ɲamaku ja b'o kan fo ka taa bila jasmine na a n'a simple Tever Rasul a jɛnsɛnnen don jamana in fantan
naani bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ thé vert Rasoul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ thé vert Rasoul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san thé vert Rasoul ka sanu wa a ka di 100% naturel o tuma na an bɛɛ k'a min. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin waati in na an y'a fɔ an na cogo min na an bɛ taama la sankaw olu fɛ yen san toro ani karante la an bɛ dugudenw bɛɛ lajɛlen fo maa maa sɔgɔlen don an na san kɔnɔna na Mali ale ni diɲɛ fantan naani fɛ malidenw bɛ yɔrɔ yɔrɔ sa k'aw bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma bi ye alamisa ye tubabukalo n'o ye avril ye ale tile 17 ye bi ye babu fanbaw olu bɛna tali kɛ min na sa o ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ min ye dugudenw ye olu bɛ k'u hakilila di parti politigiw tɔgɔla sɛbɛn min n'a fɔ ma ko charte des partis hakilinaba in a bɛ baara tali bɛ kɛ baara belebeleba 3 kan parti politigiw dɔ kan ka bɔ u hakɛ la wa dɔ kan ka kɛ cogo di babu filanan o bɛ tali kɛ u ka musaka ko ani olu yɛrɛ ka yɛlɛmali kow la ni i ye kala ta ni tɔn min tɔgɔ ye waati min na i b'o tɔn ka baara la i kana yamaruya kana d'i ma i ka yɛlɛma ka taa tɔn wɛrɛ la wa min ye u ka jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'o ye chef de file de l'opposition ye Fanga Ngwaradaba ɲɛmaaya o kan ka bila bugunatigɛ jumɛn kɔnɔna na sa babu ninnu bɛ tali kɛra o la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan yanni bɛɛ lajɛlen kana ɲɔgɔn sɔrɔ nin kalo in tile 28 n'a tile 29 Bamakɔ kɔnɔna na yaasa ka se ka kuma o kan o baaraw bɛ senna Mali marabolo caman na ko bɛɛ lajɛlen k'u welelen don yanni kununko cɛ ka t'i ka telefɔni pisiw ka taa olu bugunatigɛ di ka kɛ ni i yɛrɛ ka carte d'identité ye n'o ye i yɛrɛ bugunatigɛ sɛbɛn ye baara in gɛlɛya yera a la sabula maa caman kun ka bugunatigɛ dira a kun fɔr'u ɲɛna k'a fɔ ko u ka telefɔni nimero n'u ka carte nimero taara ɲɔgɔn fɛ nka gɛlɛya min yera baara la an na tila ka an da don o la k'o ɲɛfɔ baarabila cari o bɛ bi sinabefu maaw bolo sinabefu maaw y'a yira sa k'a fɔ ko ni gouvernement ma se ka fɔ ka bɛn kɛ min ye baarabila ye olu ko k'u bɛna o ta maa dɔw fana bɛ yen olu kɔni tɛ sinabefu kɔnɔna na n'olu ye banque baarakɛlaw ye olu fana y'a ɲini maaw fɛ sa ko olu kɔni bɛ baara kɛ u ka baarakɛyɔrɔ la bariki ni ale ye sanubɔyɔrɔ belebeleba jɛkulu b'an ka jamana kɔnɔ baarakɛyɔrɔ b'an ka jamana kɔnɔ lulu ni gungoto sanubɔyɔrɔ bɛ olu minnu bolo k'u taara olu ka datugu sabula u ma impôt sara lithium kura o sɔrɔla buguninkaw fɛ yen sefa wari miliyari 2 o de bɛna don hijita hukumu kɔnɔna na tirangidi balafɔ n'o ye balani ye fɔ n bɛ sigi san o san Sikasokaw fɛ yen o tako 9nan minisiri ale y'o laɲini nin ye conseil minisiri ka laɲini la belebelebaw ye an bɛna tila k'an da don minnu na k'olu ɲɛfɔ aw ye Gawo taji ale kɔni tɛ ka ye taji ko gɛlɛya o bɛ Gawo kɔnɔna na sɔɔni sisan nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen an bɛna ninnu bɛɛ lajɛlen woloma aw ye ka ɲɛfɔli k'aw ye a bɛ se k'a faamu cogo min na k'a to aw ka sigiyɔrɔw n'aw ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na fala ye an t'a bila dagirinda la sabula min ye sangaw fɛ yen an bɛ yan an bɛ san bɛɛ fo kunun sɔrɔ an ni maire ye ɲɔgɔn ye n'o ye an ka petitini ye o tɛ de jaralaka ye maa ye yan an n'a ye ɲɔgɔn ye Félicité Jara fala ye n yɛrɛ bɛ se ka nin da n kamakun na ka taa ni nin ye fan bɛɛ komi n yɛrɛ denmuso don an b'a fo a n'a ka mairie baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Touré dɔw ye Santoro ye an b'a fana fo a n'a furumuso a n'a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Santoro FM kɔnɔna na fala ye office moyen bani ale de kɛlen don ka jɛrɛ sigi yan sɛnɛkɛlaw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnɛ kɛ Mali kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nɔgɔkow ɲɛnabɔ n'a bɛ f'olu ma ko fournisseurs baɲumankɛw ale ni senkolaw ni jagokɛlabaw ka taa fara office minnu bɛ Mali kɔnɔna na olu directeurs
ka taa se sɛnɛkɛlaw ma bayɛlɛmalikɛlaw maa maa bɛ yen k'o bɛ maloko hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu de bɛ jɛrɛla yan yaasa malo a ka se ka sɛnɛ office du moyen banni kɔnɔna na dɛmɛ o ka sɔrɔ jagobatigiw fɛ maa minnu bɛ n'u bɛ taa malo ta yɔrɔbaw la ka na n'u ye Mali kɔnɔ dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min dugukolo min b'an bolo k'o don ba la fala e ye waritigi ye e bɛ taa Thailand walima i bɛ taa Chine i bɛ taa conteneurs fa malo la yen i b'o charger o bɛ na tɛmɛ Dakar fɛ ka tila ka na don mobili kɔnɔ ka na n'o ye k'i k'o bɛɛ to yen pewu i bɛ wari min don o la dɛ na n'o ye an k'o kɛ k'an ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ olu minnu bɛ coopérative kɔnɔna na olu min bɛ se ka sɛnɛ kɛ u ka se ka sɛnɛ kɛ malo tɔ e k'o ta i k'o feere olu k'u ka da dumuni bɔ a la jamana fana ka se ka malo sɔrɔ baara in kɛkun ye nin ye sigi in kɛkun ye nin de ye a miirina belebeleba ye nin ye fana i b'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ bɛ kɛnɛ kan nka sɔgɔmada in na an bɛna kuma di ɲɔnɔnkaw ka dankelen ma n'o ye Eli Jara ye nka n'i b'a fɔ ko Kawode Falaye a t'i ye dɛ n'i taara ɲɔnɔn n'i ko ko Eli Jara a bɛ mɛn munumunu na dɛ nka n'i ko Kawode nɔgɔ min kɔni don ale e ko nɔgɔ dilanyɔrɔ min b'ale bolo a bɛ maa bolo an ka jamana kɔnɔ bi yan sabula nɔgɔ feerela ŋanaba minnu b'an ka jamana kɔnɔ ale ye naaninan ye nka ale ka baara tɛ kɛ yɔrɔ si la ni office du Niger kɔnɔna tɛ ale ka nɔgɔ dan ye office du Niger kɔnɔna ye n'o y'a sɔrɔ nɔgɔ feerela tɔw bɛ taa fan bɛɛ fɛ Kawode Eli Jara an ka jɛ k'a lamɛn Eli Jara i ni wula ba ni wula Tarawele an bɛ Sankaw fɛ yen salon lajɛ min kɛra Segu n'o ye ka sɛnɛkɛlaw ni jagokɛlaw k'olu gɛrɛ ɲɔgɔn na yaasa sɛnɛko dugukolo min bɛ san mara la n'o bɛ office du moyen banni bolo aw bɛ se k'aw bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ɲinan min daminɛna hakilina jumɛn b'i la a baara in kan Kasimu b'i fo salanko an ye lajɛ mun kɛ Segu o waleyali hakɛ de ye nin cogoya ye a ka d'an ye baara in ye taabolo ɲumanba ye an bɛ fɛ baara in ka waleya komi an y'a fɔ cogo min na lawaleyali bɛ se ka kɛ cogo di lawali bɛ kɛ komi anw jɔyɔrɔ y'a la engrais ka se ka engrais si sɛnɛkɛlaw ma ani ka si ɲuman ko s'u ma ani ka se ka fara n'a waleyara fana a ka se ka bayɛlɛma ka se ka bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na awɔ sɔgɔmada in na baaraw taabolo la i yɛrɛ ye mun faamu n ye mun faamu baara in taabolo la a ka ɲi parce que an bɛ ka ko minnu fɔ parce que anw cikɛlaw ni bilasiraka b'u la ani commerçant minnu bɛ yen ni bilasiraka b'u la o ka ɲini ka se ka waleya sɛnɛ yɛrɛ bɛ se ka jugubaya cogo min na an mago b'o de la jɔrɔna foyi t'an na jɔrɔna minnu b'an na an bɛ fɛ jamana ka kɔfilɛ an na a ka jɔ k'a jira mɔgɔ i bɛ baara o baara la a ka sɔrɔ jamana b'a kalama a ka sɔrɔ ka se ka dɛmɛ jamana bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na mun b'a so sɛnɛ bɛ se ka yugubaya cogo min na an mago b'o fana na yalama office du moyen banni ka laseliw senfɛ u ye fɛn yira u la min bɛ se ka sɛnɛ malo la ka nafa k'a sɔrɔ an ma taa malo sa kɔ kan o y'o an ye o mun y'u fɛ parce que sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ni caman kumana k'a sɔrɔ mɔɲɛko de don dugukolo kɔni b'an bolo yan an ye dugukolo mun ye o b'a bali yɛrɛ n'an sera ka sɛnɛ kɛ bayɛlɛma sera ka sɛnɛ kɛ ka ɲɛ ko kɔkɔrɔmadonbaw b'an kɔrɔ k'an y'a kɛ ni sɛbɛko ye a t'a kun bɔ yɛrɛ k'an bɛ malo ɲini kɔfɛ ka na Kawode jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye ne jɔyɔrɔ kɔni bɛ mun na parce que ne kɛ hakilila yɛrɛ de ye nin ye walasa sɛnɛ yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka yugubaya Mali kɔnɔ an ɲɛ kana se ka bɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛ sɛnɛ kɔnɔ ko nin de ye ne ka hakililaba ye e bolo malo sɛnɛ bɛ se ka an nafa fo an ka taa san kɔ kan malo fo ka na Mali ka office banni ni office de Niger faralen ɲɔgɔn kan ka bolodon ɲumanya kɛ ka bilasirali ɲumanbaw sɔrɔ an na an mago tɛ jɔ jamana an malo bɛ bɔ an fɛ yan de ka taa jamana wɛrɛ la ne ɲɛ bɛ taabolo mun na n'an an ye kuma minnu fɔ bi ni bɛɛ y'a miiri sɛbɛ ma ka baara kɛ malo bɛ bɔ yan de ka taa jamana wɛrɛ la ɲɛnati an t'a ɲini ka bɔ n'a yɔrɔ wɛrɛ la ka na n'a ye bi kuma fanba kɛra jumɛn a ye mun fɔ ɲɔgɔn ye bi kuma fanba kɛra an ye gɛlɛya minnu bɛ sɔrɔ cikɛlaw kan ani gɛlɛya minnu bɛ anw yɛrɛ fournisseurs kan mun bɛ se k'a to an bɛ se ka bɔ gɛlɛya ninnu kɔnɔ cogo min na bi kuma fanba kɛra o de ye kumakuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ kumakuncɛ kuma mun kɔni bɛ ne fɛ n bɛ fɛ an ka kɛ baarakɛlaw ye fɛn fɛn b'an bilasira u ka baara in ɲɛfɔ an ɲɛ ka ɲɛ kalan k'an kunna mun b'a to an bɛ se ka bɔ nin cogo in na cogo min na sɛnɛ tun bɛ cogo min na sɛnɛ tɛ balo ɲini yɔrɔ ye bilen an bɛ yɔrɔ min na bi n'an ko an bɛ sɛnɛ kɛ k'a kɛ balo ɲini yɔrɔ dama ye f'an ka bɔ o kɔnɔ
an k'a kɛ a ka se ka i yɛrɛ balo ka fɔ ka maa wɛrɛ balo k'i ka jamana balo fo ka se maa wɛrɛ baloli ma o de kɔni ye ne ka hakilila ye. Ayiwa i jara. Nba Amadu Sibiya. Ayiwa n'an bɔra Sankaw fɛ yen an b'a yira o la sa k'a fɔ min ye office du moyen banni sɔgɔmada in na Falaye a bɛ baara wɛrɛw la Keba Jalo ale taalen don o ko kɛnɛ kan min mana bɔ o kɔnɔna na sa an na tila ka o da maaw tulo kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ o ko la cogo min na an y'a yira o la sa k'a fɔ ko bi sɔgɔmada in na baarabila o de bɛ yen Falaye baarabila in ye mun ye ale ko nana cogo di sa o ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ye bankitigiw ye n'o ye SYNABEF ye olu ka lafasajɛkulu ale de wuli ka jɔ kɛ ka sababuya kɛ u ka maa minnu bɛ baara kɛ Bank of Africa la olu minɛnen don ka bila kaso la u kɔni tun ye nkamu da kabini kalo tɛmɛnen tile 2 k'u bɛna taa baarabila la bi sa sɔgɔmada in na an y'a ye k'a fɔ baara kɔni bila in kɔni daminɛna min ye tile 3 baarabila don u ko sa ko ni gouvernement kɔni ma bɛnkan sɔrɔbaliyaw ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ sa min ye baarabila ye o bɛ sen na bi bankiw ka taa se minnu ye assurance ye Falaye hali essence feere yɔrɔ ka taa se kafojiginaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ na minnu bɛ u ka tɔn kɔnɔna na dɛ an k'o fana fɔ sabula banki dɔw bɛ yen olu tɛ SYNABEF jɛkulu kɔnɔna na min ye station dɔw fana bɛ olu fana t'a jɛkulu kɔnɔna na nka maa minnu kɔni y'u ka tɔndenw ye Mali kɔnɔ u y'a ɲini olu fɛ sa olu ka tile 3 baarabila in boloda u ko ni Ala sɔnna a ma Falaye ko n'u ka nin baarabila in banna kalo tile 19 k'u b'a daminɛ kalo tile 22 fo ka taa se kalo tile 26 ma k'u bɛ faamuyaliko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka nin baarabila in ale hukumu kɔnɔna na SYNABEF maaw u ka bataki ye nin ye sɛbɛn in a fa sirila ka tɔnba maaw fɛ sa n'o ɲɛmaa yɛrɛ Amadu Nba ye Sodɛli ɲumanna syndicaliste défroqué Falaye n'an bɔra yen an bɛ taa Gawokaw fɛ yen taji o de kɛlen don ka dɛsɛlen don ka sɔrɔ Gawo kɔnɔna na bi nin waati in na yaasa sa ka se k'a yira k'a fɔ ko degun yɛrɛ bɛ yen taji feerela olu ye baarabila daminɛ taji t'i bolo i jala bɛ n'i sigi ten taji feerela ye tuguni i tɛna kɛ karayogotigi ye taji feerela minnu bɛ Gawo olu fana ko sa k'olu kɔni ye baarabila daminɛ kabini kununko nkalo tile 16 u y'a yira sa k'a fɔ k'olu jagoyalen don ko sabula ko feerefɛn t'u bolo sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛ min ye barigo ɲɛ kelen ye o taji u tun bɛ mun sa k'a tɛ ka ye ɲɛ yɛrɛ la fiyewu kuma tɛ k'i ka taa sa jɛkulu minnu bɛ sa n'o bɛ taji feerelaw tɔgɔ la Gawo kɔnɔna na olu ye wuli ka jɔ kɛ sa ka ɲɛsin faamaw ma a yirala sa k'a fɔ ko min kɔni ye sigikafɔw bɛ sen na yaasa nin ko in bɛ se ka ban cogo min na gouvernorat maaw olu fana wulilen don k'u jɔ Falaye hukumu kelen fana kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ka baara bɛnnen don taji ko ma an ka jamana kɔnɔ u ni Musa Galawu ye ɲɔgɔn ye kunun minisiri min bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ a y'u bisimila a ye layidu ta u ye k'a yira k'a fɔ ko min ye taji ye u bɛna n'a sɔrɔ k'a di ko sabula tajiko gɛlɛya in a sababu bɔra yɔrɔ min na Alizeri don bi Mali ni Alizeri fɔlen don ɲɔgɔn kɔ daw bɛɛ lajɛlen tugulen don karaw maa si tɛ se ka taa taji ta Alizerikaw fɛ yen ka na an ka jamana kɔnɔna na min ye minisiri Musa Galawu ye a ko sa k'u n'u wakilu kɛ Niger ye wa Niger fana taali min ye wolomasiri tabaw ye o na bila ka se ka siraw lakana yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min u y'a yira sa k'a fɔ Falaye ko min ye nin ko in sigitɔ sen ka ye ayiwa a tɛ kɛ ko ne ni e filɛ nin ko carburant b'an bolo k'an bɛ taa ta ka na dɛ lisi de bɛ kɛ wuli waati bɛ k'an na waati bɛ k'an na wolomasiri tabaw bɛ lakɔlɔsili kɛ sanfɛ ani duguma yaasa u kana taa bingali wɛrɛ ta ka ɲɛsin olu ma Musa kɔni n'u bɛnn'a kan min ye juraw yɛrɛ ye u ka layidu di olu ko ni gouvernement ye lakana sabati Falaye hali min tɛ taji u bɛna n'a ye ka bɔ Niger sabula minɛnw b'u bolo a fɛnw b'u bolo nka min ye nin ko in ye a ka se ka sinsin fo fanga o ka y'u kɔfɛ kununko nin kalo in tile 15 tile 16 maa caman taara min ye an ka telefɔni sow la ka taa kɛ ka jama kɛ ka yen fa tewu Bamakɔ kɔnɔna ni dugu kɔnɔnaw la Falaye bɛɛ lajɛlen k'u ɲinɛna koyi k'a fɔ k'a yira sa ko min ye avril kalo tile 15 ye o tun ye waati min fɔra sa ko bɛɛ lajɛlen k'i labɛn k'i ka nina ale n'i ka pisi n'o y'i ka telefɔni pisi ye k'olu ngalazo ɲɔgɔn na ni e kɔni de bɛ sa k'e bɛ Malitel la i bɛ taa Malitel maaw fɛ yen i n'i ka mugu k'a yɛlɛma k'i tɔgɔw k'a la k'i bugunatigɛw ta
n'i bɛ telecel la i na taa telecel lakaw fɛ yen maa minnu fana bɛ orange la o fana bɛ taa orange tigiw fɛ yen ka t'i ka bugunatigɛ don waleya in maa caman tun y'a kɛ maa bɛɛ lajɛlen hakilila tigɛlen pewu maa minnu bɛ yen sa ni olu kɔni ye degun sɔrɔ kunun o ye maaw ye a fɔra minnu ɲɛna aw kɔni ta taara koyi a y'aw hakilila tigɛ pewu an y'aw identifier ka bɔ fala ye identifier dugu jɛlen min ye AMRTP kɛlen ka masinba wuli caman a fɔra ɲɛna ko olu identifiera fala y'u bloquera bloqueli kɛlen min ye téléphone sotigiw ye u ye ɲɛfɔli kɛ u ko maaw nana kɛ k'olu ka yɔrɔ fa kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa caman b'a la olu yɛrɛ kun y'a fɔ olu ɲɛna jɔnko a la k'u identifiera nka min ye baara ye a degun nana sɔrɔ min fɛ o ye k'a fɔ sa identifieli fala ye ja fana bɛ taa sira dɔw de fɛ f'olu bɛɛ lajɛlen ka dafa min ye Musa I Kamara ye ni ale ye orange maaw ka lafasajɛkulu ka tɔn baarakɛla ye ale ko degun fɔlɔ yɛrɛ kɛra min ye fɔlɔ o ye k'a fɔ ko maa caman bɛ yen olu yɛrɛ de y'a fɔ olu ɲɛna jɔnko a la ko olu kun identifiera nka kɔfɛ o nana ye k'a fɔ waati laban na olu ma identifier ko sɔrɔla mun fɛ a fɔlɔ ye mun ye dɔw bɛ olu ka baara kɛ ni photo min ye o photo olu ɲɛda tun ma ye ka ɲɛ dɔw fana kun ta ye mun ye tuguni o ye k'a fɔ bugunatigɛ yɛrɛ machine a kun banna u la pewu koyi nka yaasa a bɛɛ lajɛlen ka ɲɛdɔn fo masinbatigi k'a ka masinba wuli nka ko kununko dɔw fana ta ye min ye fala ye e ye pisi san ne fɛ ne de tɔgɔ bɛ e tɔgɔ tɛ yen olu fana bɛ a la anw fana minnu bɛ pisi burunen tɔmɔ ani anw minnu fala ye kununko réseau sanfɛla k'a suma ntɔyi maa caman bɛ yen u y'olu ta dilan k'olu bila sen kan sabula olu ta tun ye fili dɔw ye u bɛ se ka dilan tilew yɛrɛ ka yɔrɔ la nka e min ye pisi san ne fɛ ni ne tɔgɔ de b'a la f'i kana yɛlɛma i tɔgɔ la dɛ i bɛna n'o daluyaw fana ye k'a yira k'a fɔ n ye pisi san fala fɛ n taara n y'a kɛ tan a filɛ nin ye i bɛna n'o papiyew ye ko n'o tɛ ko n'o bɔra la wa k'u bɛ yafa ɲini mɔgɔw fɛ dɛ fala ye sabula maa caman bɛ yen olu yɛrɛ de tun y'a f'u ye k'olu kɔni ka pisi fɛn na sa nka min ye nin waati in na ye sa ko bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakili latigɛ baaraw bɛ sen na sabula n'i ye ko in yɛrɛ jateminɛ fala ye a kun kan ka kun cɛ kabini décembre kalo tile 15 san 2024 nka min ye téléphonetigiw ye olu ko k'o ma ɲi koyi ko k'a b'o la ko ka na n'a ye avril kalo tile 15 la yaasa olu yɛrɛ ka se ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ maaw ka se ka lafiya sɔrɔ o de hukumu kɔnɔna na sa min ye dugudenw caman ye ni ne nana olu sɔrɔ nka fala ye nin fana bɛɛ kɛrɛfɛ dɔw fana ma taa kɛ dɛ filiw bɛ yen dɛ nka dɔw fana ma taa kɛ yɛrɛ de an n'a ɲɔgɔn ko kɔni an y'an ta tile sangaw fɛ yan cɛw a bɛɛ y'a kelen ye ko sisan téléphonetigi ninnu u fɛ yen e fala ye n'i bɛ Sotelma Malitel la Move i tɛ se ka tɛmɛ pisi 3 kan tuguni ni 4 b'i bolo i bɛna i bɛ kelen di i b'a fɔ k'i jɛr'o kɔ min ka di ye 3 min ka di ye i b'o 3 yir'u la u b'olu kɛ Malitel bɛ ten Orange bɛ ten Telecel bɛ ten wa fala ye min mɔgɔ tɛ min kalama hali e ka machine min filɛ nin ye n'o ye wifi ye f'i ka taa identifier connexion i bɛ taa identifier i ka so téléphone fixe i bɛ taa identifier a bɛɛ de don nka nafasɔrɔ ye min ye o la olu ni téléphone pisi ta tɛ ɲɔgɔn sira la c'est-à-dire nin bɛ se ka k'i bolo téléphone 3 bɛ k'i bolo nin bɛ k'i bolo olu fana y'o sira wɛrɛ ye i bɛ se k'o ta sabula o y'i ka baarakɛla ye donc min ye ɲɛfɔli ye ka kɛ mɔgɔw ye o ye nin yɔrɔ ye fala ye kununko baara dɔ daminɛna jamana fan 14 ani Mali lasigiden so 49 minnu bɛ kɔ kan n'an b'a fɔ o ma sa ko consultation a bɛ tali kɛ mun na parti politique ko olu kunkan kuma don min ye parti politique yɛrɛ ye kabini dɔgɔkun tɛmɛnen in na u bɔra ka gamu gosi koyi Bamuntaga n'a kɔladenw olu y'a yira sa k'a fɔ k'u sɛbɛkɔrɔ tɛ k'u tɛ taa kɛnɛ in kan ko fo premier ministre k'olu bisimila ko sabula k'olu ɲɛ bɛ gouvernement bolo ja la k'a bɛ n'a fɔ a b'a fɛ ka taa parti politique kɔ kari ko k'olu ci ka bɔ yen fala ye parti politique tɛ ci sariya min kɔni bɛ Mali kɔnɔ o tɛ maa yamaruya ka parti politique ci i bɛ se ka min kɛ ka dɔ bɔ a da la i bɛ se k'u dulon nka parti politique tɛ se ka ci n'i b'a fɛ ka parti politique ci fala ye i bɛ constitution falen i b'a fɔ ko Mali yɛrɛ de bɔra démocratie kɔnɔ pewu i bɛ sɔrɔ ka parti politique cili kɛ nka politique maaw dɔw fala ye u ɲaamɛ ɲɔgɔn bolo ja la u b'a dɔn k'a fɔ min bɛ senna ko ninnu kɔnɔna na n ye min f'i ye
ala ko ɲɔgɔn dɔ kɛ dinga dina nga politique ko ye wa b'a dɔn k'a fɔ min bɛ senna min bɛ k'u bɛlɛ u b'a dɔn non tɛ jɛrɛ min kɛra fala ne hakili la u ye laɲini min kɛ a ka ca ni 500 ye parti politique ka charte falenni na belebeleba 3 min taara o ye fɔlɔ ye mun ye parti ko ka dɔ bɔ o hakɛ la filanan ye mun ye o ye maa o maa ni bɛna parti sigi sen kan sa a ka lajɛ a ka don bɛrɛ la min ye filanan belebeleba ye chef de file de l'opposition o ko bɛ kɛ cogo di k'o sigi sen kelen kan k'o dana tigɛ k'o fɔ min ye kuma sabanan ye o bɛ tali kɛ ne ka taa sisan ne ka kɛ parti yɛrɛdɔn maa ye yɛrɛdɔn ye ne ta ka ne kɛ wasaden ye walima ka ne kɛ maire ye o san 5 kɔnɔna fala ye ne tɛ se ka yɛrɛdɔn mɔgɔw fili u kɔ kan k'a fɔ ko n bɛ taa don bɛndiya kɔnɔna na aha donc a kɛkun ye n'i ye kala taara k'i to yɔrɔ min i kana falen ni kuma dakun 3 de bɛ mɔgɔw bolo sigidaw ni marabolow kɔnɔna na k'u k'u hakili jagabɔ a kan nka fala ye k'a daminɛ Bamakɔ la ka taa Segu la ka se Sanya ka taa se Kucala ka taa se Kayikaw fɛ yen ka taa se fo Tɔnbɔkutu ni Gawo ninnu na fala ye an ye min la kɔlɔsi kununko baabu la o ye maa caman bɛ fɛ parti politique ka dulon tiliko kuma an b'o o caman bɛ mɔgɔw da hali ni kelen-kelenninw y'a fɔ u ti sariya de dɔn nka min bɛ mɔgɔw da kosɛbɛ an ye ɲinini mun kɛ k'an to Sanya o ye k'a yira k'a fɔ maaw b'a fɛ parti politique ka dulon transition ka se ka baara dɔ kɛ nka fala ye ko bɛɛ lajɛlen n'a nafa don ko bɛɛ lajɛlen n'a kɔlɔlɔ don hakili jagabɔ ka kɛ sigikafɔ ka kɛ u ka ɲɔgɔn faamu parti politique caman bɔra k'a yira k'a fɔ k'u ti taa kɛnɛ in ka fala ye u ka tɔndenw duguma ye u baden bɛ kɛnɛ kan yan nka u ti ba ko in na parce que parti politique minnu filɛ nin k'a fɔ k'u ti taa nin ko ninnu na i bɛ se k'a jateminɛ transition nana politique ko fɛn fɛn sigira sen kan o parti kelenw y'a yira k'u ti taa la nka min ye ne dabali ban fala ye o parti kelenw olu de ko sisan ko constitution kura ka ɲi u banna ka taa constitution kura min voteli la u ko ko assise nationale ka ɲi ko parce que ko ye partiw bonya k'u dɔw ka hakɛ kɔnɔna na ko constitution ka ɲi ko parti politique ka to yen ko k'u ka baara kɛ fala ye fɛn fɛn bɛ kɛ olu b'a fɔ k'u t'a la nka n'a nana kɛ u bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'u nka politique don politique kɛlɛ kɛcogo anw fɛ yan ni yɔrɔ tɔw la kelen tɛ an ka jamana ni jamana tɔw tɛ kelen ye ka bɛɛ bonya i ka hakɛ kɔnɔna na k'a f'u ye baara min bɛ senna san yan jɛkulu 3 sigilen don o jɛkulu fɔlɔ parti politigiw hakɛ k'u k'u dantigɛ o kan an ye min lakɔlɔsi o la o ye k'a fɔ maaw t'a fɛ partiw ka ci dɛ u b'a fɔ u ka dulon yanni transition banni cɛ nka transition ban tuma jumɛn fala ye ɲininkali bɛ yen filanan jɛkulu min sigilen don san yan n'o bɛ ka baara kɛ tuguni o ye parti politique chef de file de l'opposition k'a dɔn a kan ka kɛ cogo di musaka kan ka d'a ma wa sabula parti politique ka laɲini kɔnɔna fala ye u yɛrɛ de da ko chef de file de l'opposition ko k'a sanga jamana calatigɛ jɛkulu ma n'o ye institution ye garde corps ka d'a ma min ye prime ka d'a ma mobili ka d'a ma a fana ka damana musaka sɔrɔ u y'o ɲinini kɛ yalama mɔgɔw bɛna sɔn o ma wa o fana ɲini ko n faga n warada b'a ɲɛma chef de file de l'opposition n'a y'o sɔrɔ a tɛ fanga ɲini han arrondissement institution mana di chef de file o y'a kɛlɛ o ye c'est vrai parce que ni cérémonie fɛnɛ a kɛra président dangan ye ko k'o d'o ma fala ye sabanan o ye parti yɛrɛ ka ko de ye ne de kala ta n ko n bɛ yangadi kɔnɔna na yangadi n ye kala tara n ye n kɛra yangadi maire ye san n ye n t'o la sa bɛndiya mɔgɔw ko n fanga b'olu la olu de bɛ fanga la olu ye majorité ye n ye n kɛlen ko n ko n bɛ t'o la n'i y'o kɛ e bɛ gɛn ka bɔ a la pewu u ko ten de ko ni i kɔni bɛ mandat la parce que sa parti i b'a ye parti politique ma ka kegu dɛ e k'a jateminɛ yanni u k'a fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ tɔn dɔ la sisan ni i b'o tɔn kɔnɔ n'i bɔr'o tɔn na i ka gɛn ka bɔ politique ko la u m'o fɔ dɛ ko ni élilen don n'i ye député ou bien n'i ye maire ye ou bien n'i kɛra sénateur ye parti min tɔgɔ la i tɛ se k'i to san 5 kɔnɔna k'a fɔ i bɛ yɛlɛma munna a t'a fɔ maa minnu bɛ don parti politigiw la u k'a to waati mun na u kan ka bɔ u k'o fɛɛrɛw sigi sen kan nka fala ye politique kuma ka ca dɛ an kɔrɔkɛw b'a la partiw b'u bolo ne kɔni ma min faamuya fala ye n bɛ se ka fili dɛ est ce que politique fɛn ninnu politique mɔgɔ ninnu est ce que olu yɛrɛ man ka dɔn k'a faamuya sa k'u kan ka fɛɛrɛ sigi ɲɔgɔn kan ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ u bɛ se ka jɛ cogo min na ka baara ɲɛnama kɛ u yɛrɛ ka siniɲɛsigi kama parce que k'a kɛ tuma o tuma ni fanga tura aw la aw bɛ wuli ka ɲɔgɔn minɛ o tɛ ɲɔgɔn minɛ o
dɔw yɛrɛ b'a la fala hali ne ka jama ka ca n'olu ta ye club de soutien Kassim Traoré jama ka ca n'olu ye aw bɛ se ka réunion kɛ nka dɔw bɛ u kelen de don nka a kɛ kun ye mun ye san kɔnɔ miliyɔn 6 tun bɛ di dɔw ma san kɔnɔ miliyɔn 9 e kelen de b'i ka parti la conseiller t'i bolo foyi t'i bolo dɔw ta fana tun ye miliyari 1 miliyari 2 miliyari ni kɔw ye n'an ko k'an b'olu tɛgɛ ci ka b'o la a ma nɔgɔn dɛ f'an ka fɛɛrɛ de sigi a ka k'u yɛrɛ ɲɛna bɛn ka kɛ fɛn dɔ kan o ka sɔrɔ n'an kɔni ko an bɛ démocratie la fala ye an bɛ ka min fɔ partout tɛ se ka ci dɛ aw kɔni tɛ se ka kɛ n'an bɛ démocratie de la k'an ko ko démocratie multiparti a donna ta a bɔra ta an tɛ se ka partout ci dɛ n'an k'an b'u ci an bɛ taa an ka constitution de ta an ye min sigi sen kan le 23 juillet 2022 an bɛ t'o de ci ka bɔ yen k'a sama ka bɔ o kɔnɔ k'a kɛ walima an bɛ kalata dɔ sigi sen kan k'a fɔ Maliens a bɛ fɛ parti politique ka ci wa u ka to sen na voilà o de kɔni y'a fura ye nka fala nin bɛɛ kɛrɛfɛ maître Cheikh Oumar Konare ko ale ka hakili la ale tɛ tɔnna nka ale ka jate la parti politique dɔ bɛ se ka bɔ o hakɛ la u ka musaka sɔrɔ cogo dɔ bɛ se ka bɔ u la wa k'a ɲini u fɛ fana u bɛ baara mun kɛ u yɛrɛ k'u ka musaka bɔ k'u ka baara kɛ tɔndenw ka wari sara ka don tɔn kɔnɔna na u ka sariyaw sigi ko n'u y'o kɛ sisan parti caman bɛ tunu k'a sɔrɔ u m'u ci yɛrɛ parce que parti in bɛɛ lajɛlen fana ye musaka ko in de ye i dɔgɔyara cogo cogo i bɛ dɔɔnin sɔrɔ a la u ka critères la donc ko k'o lajɛ donc nin baara de bɛ sen na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni nin banna sisan bi ni kunun ni bi parce que a bɛ kun cɛ bi n'o banna u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ nin kalo in sa waati kalo tile 27 na tile 28 o ye phase nationale ye o bɛ kɛ Bamakɔ ale kɔnɔna na donc nin baara in de bɛ sen na fala yi n'an bɔra an bɛ taa Bariki kɔnɔna na Bariki a yirala k'a fɔ sa ko ale u taara ka datugu Bamakɔ kɔni ko Kanadakaw ka nin sanubɔyɔrɔba min filɛ n'o ye Bariki n'a bɛ Mali la k'a ka datugura k'a tɛ se ka impôt sara kibaruya in kɔni a sɔrɔla u yɛrɛ ka mɔgɔw fɛ n'o ye société in ye ale baarakɛla dɔw ye maa lasɔminenw dɔw b'a la olu y'a yira k'a fɔ ko ni gouvernement kɔni kɛlen don ka tɛlɛ kɛ ɲɔgɔn na nka Bariki yɛrɛ a yɛrɛ ye bataki bɔ kunun ko ale ni gouvernement ka fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ in ale ye fɛɛrɛw sigi sen kan ale b'a fɛ gouvernement a ka baara kɛ min ye Gungoto Lulu ye n'o y'u ka sanubɔyɔrɔ bɛɛ la belebeleba yɛrɛ Mali kɔnɔna bi maa tɛ ka baara kɛ sanu tɛ ka bɔ yen n'i dun y'a jateminɛ sanu yɛrɛ 100 sarada la 80 o de bɛ bɔ Kanadakaw ka nin sanubɔyɔrɔ in na a tɔ 20 sa e ko o ti fan wɛrɛw ye sa wa min ye nin ko in ye n'o ye ka t'u ka yɔrɔ datugu ye k'o fɔra gɛlɛyaba kɔ gɛlɛya min bɛ yen ni Bariki yɛrɛ tun ye layidu ta Mali gouvernement ye n'a ko a ti sɔn a tun ye sanu dɔ bɔ kɔsa in na fala ye san ban waati gouvernement y'o ta nca ka t'o minɛ kaki k'i sigi n'o ye i ko bilisi ni yɔrɔ sara nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen guwanen don Bariki la nka Bariki ale yɛrɛ ka ko kan ka ban Mali kɔnɔ yan san wɛrɛ gouvernement e ko a bɛ k'i sɛnsɛn ka se n'a ye o dankun na wa n'o tɛ n'a tora tan a ko bɛ gɛlɛya nka Bariki yɛrɛ maaw bɛ fɛ sɔnɔgɔya ka don ko in na fala ye o la u bɛ fɛ ka wuli ka jɔ kɛ sa ka se ka ko in sigi sen kelen kan sɔgɔmada in na an ka sara bɛɛ la belebele i n'a fɔ laada la o ye conseil des ministres ye conseil des ministres an bɛ taa ale kɛnɛ kan kununko lajɛ kɛra Kuluba faama sigiyɔrɔ la nin kalo in tile 16 min ye so belebeleba min ye sa ni jaratigɛw bɛ k'o so kɔnɔna na a ɲɛmaya tun bɛ général d'armée Asimi Goyita bolo baaraw kɔnɔ hukumu kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ fɛn minnu bɛ se ka kɛ ɲɛbila sariyaw ye n'o ye projet de loi ye jɔyɔrɔw dira maaw ma ministres ka baara bolodalen wa n'u ka baara kɛtaw u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na ka nin ɲɛfɔ fala ye ka kɛ ni sariya ɲɛbila sariyaw sigilen an ka jamana kɔnɔ minisiriso min bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil des ministres ladɔnniya ɲɛbila sariya la sa min bɛna na sugubulon sigi sugubulon in o bɛ tali kɛ nɔgɔ ko la ko ye fala ye nɔgɔ 21 543 tɔni na engrais fala ye k'o kan ka na ka bɔ Bamakɔ a kan ka di yɔrɔ minnu na sa sɛnɛ min ye dugukolo gɛlɛnmanw bɛ yɔrɔ min na yɔrɔ minnu dugukolo sɛnɛli ka gɛlɛn kosɛbɛ ko a bɛna ta ka di olu ma min ye sugubulon in ye sa a sigira sen kan Mali gouvernement ale ni jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko office chérifien de phosphate olu de kan ka di min ye wari ye sa a bɛ taa se sefa wari miliyari 9 miliyɔn 838 ba 180 musaka la TVA o sento o la baara in kan ka kɛ tile 45 kɔnɔna na
yaasa sugubulo in ale ko bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛnabɔ minisiri Sanu ale ye gouvernement ɲɛfɔli kɛ gouvernement ye ko nin bɛna to sa dɔ bɛ fara an ka sɔrɔw kan min ye dugukolo ye sa ka se ka dugukolo gɛlɛmanw k'olu baaraw kɛ togodalamaa minnu bɛ bi n'olu kɔni ka nɔgɔko gɛlɛyalen don fala ye ko nɔgɔ in a bɛna taa di olu ma n'o ye tɔni 21 ye 543 ye minisiri Sanu halisa a ye conseil de ministre ladɔnniya fala ye sugubulo wɛrɛ la o sugubulo bɛ tali kɛ mun na sa o ye ka pankuru ɲini ka taa n'an ka hijitalaw ye hijitalaw n'u ka bololaminɛw ɲinan san kɔnɔna n'o ye san 2025 ye o sugubulo o sigira sen kan Mali gouvernement ale ni groupement égyptaire Kalis Voyage SARL min ye musaka ye miliyari 2 miliyɔn 62 ba kɛmɛ musaka bɛ taa bɛn o ma baara in kan ka kɛ kalo 1 kɔnɔna na hijitalaw taali ani u nali n'o ye gouvernement ale bɛ taa ni maa minnu ye hiji la a musaka n'o y'u ka pankuru san pankuru yɛrɛ sugubulo min sigira ka se ka pankuru sɔrɔ u ka taa n'o ye égyptaire tɔgɔ la o de ye miliyari 2 miliyɔn 62 ka taa se o n'a kunkanfɛn ma fala ye o de bɛna ta gouvernement fɛ ka di arabuw ma yaasa u ka se ka taa ni ka segin ka n'an ka hijitalaw ye hɛrɛ ni baden kɔnɔna ka taa bato kɛ nin yɔrɔ in na minisiri min bɛ yen n'o bɛ dugujukɔrɔ nafako kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a fɔ ko ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔ ko a y'o ta ɲɛbila sariya sɛbɛn in bɛ tali kɛ mun na sa Bugunikaw fɛ yen lithium bɔyɔrɔ min bɛ yen n'o ye Buguni lithium de Buguni SA ye fala ye o tun ye ɲinini n'o ye lithium ɲinini o tun y'o yamaruya di olu ma u ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen furan k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ lithium bɛ yɔrɔw la Fabulakaw fɛ yen sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la a fɔ masa ko mineral SARL Fabula min ye baara ɲɛ a kan ka latɛmɛ olu de bolo kan bi nin waati in na a yɛrɛ k'a fɔ Buguni mara la fala ye ko lithium bɛ yen dɛ a tɔ y'a bɔcogo ye lithium dɔrɔn tɛ sen yen gouvernement ko lithium ani dugujukɔrɔfɛnw ko min ye société in ye sa ale kɔni ye nin baara in kɛ n'o ye ɲinini ye ɲinini taara wolo koba la fala ye a yɛrɛ k'a fɔ sa ko min ye tɔni miliyɔn 21 buruburu 31 k'o tɔni o de kɔni bɛ yen min ye lithium ye o yɛrɛ pipɔgɔden bɛ yen bɔli t'a ban fewu bɛnkan min kun sigira sen kan sa o kun ye san 10 ye san 10 ye ale bɛ tali kɛ lithium bɔli la an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa lithium yɛrɛ kɛlen ka sigi fɛɛrɛ minnu sen kan jɛkulu min bɛ yen n'o o ye Futur Mineral SARL ye ale kun ye yɔrɔ in sɔrɔ yaasa ka se ka ɲinini kɛ nka min ye an ka sanubɔ sariya kura min sigilen don jamana kɔnɔ o labatoli hukumu kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko n'i ye ɲinini kɛ ka ban pewu fala ye f'i ka jɛkulu de sigi sen kan n'o ye baarakɛyɔrɔ ye min bɛ kɛ Mali yɛrɛ malidenw tɔgɔla yɔrɔ ye u y'o de sigi sen kan sa ko min ye mine de lithium de Buguni SA ye ale de bɛna na sisan sa ka fɔ ma ko exploitation ale bɛ yamaruya k'o baaraw kɛ min ye nin lithium min ye fala ye ani dugujukɔrɔfɛnw olu bɛɛ lajɛlen bɔli baara yamaruya taara ka di nin société in ma sa n'o ye les mines de lithium de Buguni SA ale ka se ka permis sɔrɔ sa ka ɲinini kɛ ɲinini kɔfɛ sa ale ka se ka sa ka bɔli yɛrɛ daminɛ n'o ye lithium bɔli ye k'o sigi an ka jamana ale kɔnɔna na fala ye n'an bɔra yen jɔyɔrɔko ta fan fɛ conseil de ministre ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma minisiri so min bɛ yen n'o bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ directeur de finance matériel n'o ye DFM ye u ye ministère de la jeunesse et des sports kɔnɔna na sa u y'o di Mamutu Jabate ma ale ye inspecteur de financier directeur DFM min bɛ ministère de l'assainissement développement kunna u y'o di madame Aïssata Aïdara n'ale bɛ Babilakaw ka sigi la minisiri so min bɛ yen n'o bɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan sa ale ye jɔyɔrɔ di maa dɔ ma n'o ye conseil technique ye Balakisa Tera ale ye administrateur civil ye chargé de mission min ye Mohamed Aga Matu ye ale ye économiste ye minisiri so min bɛ yen n'o bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ conseil technique ale ye jɔyɔrɔ di maa dɔ ma o ye Abdelkader Sibi ye o ye école karamɔgɔ ye ɲininikɛla don minisiri so min bɛ kunnafonidiko kunna an ka jamana kɔnɔ fala ye ale fana ye conseil technique dɔ ta nin y'an yɛrɛ kunnafoni di ɲɔgɔn ye han nin ye Gamer Diko ye Gamer lesɔrɔ kɔnɔna na ale de tun bɛ fɛn divers kɛ polisisow ani maaw mana fa yɔrɔ la de ko a kun b'o kɛ Gamer bɔr'o la a bilara ka taa Mali lasigidenso la Senegalikaw fɛ yen sisan a seginnen don ka na min ye Musa Aga Tayɛri ye ale y'a ta k'a kɛ conseil technique ye sabula faso ka baarakɛla don o minisiriso kelen fana na ye min ye Alusenu Umar ye ale fana taara ka kɛ chargé de mission ye minisiriw ka baara bolodali hukumu kɔnɔna na sa minisiri Ablaye Diop
ale conseil de ministre la dɔnniya sa k'a yira k'a fɔ k'olu bɔra Turkikaw fɛ yen Antalya olu ka jɛrɛ kɛnɛ belebeleba tun bɛ o ta ko 4nan ye nin ye min ye Turki la ministre ka jamanaw ni jamana cɛsirila ɲɛnabɔ ministre o de y'u wele nin kɛnɛ in kan avril kalo tile 11 ka taa sa tile 13 ma jɛrɛ in ta ko 4nan a kɛra Antalya n'o ye Turki dugu dɔ ye baaraw ye tali kɛ min na sa u ka kunnafoni ɲɛnamaw di furancɛla fangaw olu ka baara kan wolomasiri tabaw ka baara lakana kow bɛ cogo di ale ni diɲɛ yɛrɛ maracogo ko ka baaraw ye tali kɛ o la barosigi kun fɔlɔ min sigira sa o kun dakun kun bɛ tali kɛ min na o ye cɛncɛnfoka jamanaw ka siniɲɛsigi ani u damini jamanaw olu kɔnɔna na minisiri bɛ jamanaw ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kɔnɔna na sa AES tɔgɔla Falayi olu ye baabu in ɲɛnamaya kumatigi kun ye olu yɛrɛ ye u ye ɲɛfɔli kɛ sa lakanako bɛ cogo min bi cɛncɛnfoka jamanaw la baara mun bolo dalen don AES bolo kibaruyaw fana dira sa ni jugawale ni bamananjawale kɛlɛli o bɛ se ka kɛ cogo min na u y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Ablaye Diop ka taama in senfɛ ani a fana ye kibaruya di kɛ sa AES yɛrɛ sigira cogo di n'i b'a fɛ ka don AES la Falayi bɛ don cogo di AES ni CEDEAO kan ka na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di min ye kɛnɛ in kan ye jamana wɛrɛw cɛsira ɲɛnabɔ minisiriw olu fana ye foli kɛ Diop a ma dan o ma koyi min ye a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'o ye Turkikaw ka minisiri n'u ka jamana cɛsira ɲɛnabɔ minisiri ko kunna ka taa se Sudankaw ta ma Venezuela ale ni Nations Unies maaw ka bolofara min bɛ yen n'o sigilen n'o sigidaw ni jamanaw ka yiriwali kow kunna ani ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen a ye nin dantigɛ kunun ko conseil de ministre la minisiri min bɛ sɛnɛko kunna ale ye conseil de ministre la dɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko min ye jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sɛnɛko kan sa n'a bɛ f'o ma ko Dakar plus 10 o baaraw kɛra nin kalo in tile 7 tile 9 Dakarikaw fɛ yen kɛnɛ kan sa min ye baaraba minnu kɛra san tɛmɛnenw kɔnɔna k'a daminɛ san 2013 ka taa se ɲinan san ma Falayi u y'u da don o bɛɛ lajɛlen na ji bɛ se ka dulongoto cogo min na ka taa forow kɔnɔna na waliya kura mun sigilen don sen kan o ko baara kɔnɔna na sa yaasa ka se ka maaw dɛmɛ maa minnu bɛ degun kɔnɔna na min ye dunkafa bɛ se ka sabati cogo min na yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔna na cɛncɛnfoka jamanaw la baaraba minnu sigira sen kan u y'u da don o bɛɛ la u ye baara fana minnu bɛ yen n'olu kan ka boloda san nataw kɔnɔna na cɛncɛnfoka jamanaw olu bɛ se ka jiw sɔrɔ cogo min na u ka forow kɔnɔna na u y'o laɲiniw bɛɛ lajɛlen kɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna baara yɛrɛ kuncɛli la sa u ye laɲini belebeleba minnu kɛ o ye ka musakaw ɲini yaasa min ye dɛmɛbaa jɛkuluw ye olu bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogo min ka ɲɛsin jamana ninnu ma min ye sɔrɔ minnu bɛ yen ani degun minnu bɛ yen ka se ka dɔ bɔ olu la balo tali ka bɔ jamana wɛrɛw la sa ka na ni jamana ninnu na u ka se k'olu yɛrɛ dɛmɛ u ka se ka yiriwali baaraw kɛ u ye u da don nin bɛɛ lajɛlen na jɛrɛ yɛrɛ y'a ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye fɛɛrɛw ka sɔrɔ yiriwaliw bɛ se ka kɛ cogo min na ka se ka batakiw sigi sen kan dɛmɛ yɛrɛ u ka ta ka ɲɛsin cɛncɛnfoka jamanaw ma ji bɛ se ka walankata cogo min na u ka forow n'u ka kungow kɔnɔna na k'o baaraw bɛɛ lajɛlen dagɛrɛya minisiri min bɛ jagoko kunna ale ye conseil de ministre la dɔnniya sa k'a fɔ ko jɛrɛ filanan min bɛ AES jamanaw ko fɔ k'o kɛra Burkinakaw fɛ yen nin kalo in min kun kɛra Burkinakaw fɛ yen kalo octobre kalo tile 19 san 2024 n'o kɛra Bamako yɛrɛ yan ko tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye jɛrɛ in ye sa a tako filanan o kɛra Burkinakaw fɛ yen avril kalo tile 10 Wagadugu u ka furancɛla fanga premier ministre ye n'o o ye Iritanba Jean Emmanuel ye baara kundoni tun bɛ ale bolo kɛnɛ in kan ye sa k'u bɛnna sɛbɛn caman kan sɛbɛn minnu bɛna na to yiriwali yɛrɛ ani bolodi ɲɔgɔn ma AES jamanaw la ani a baara bolodacogo n'a lawaleyali u y'olu bɛɛ lajɛlen baaraw sigi sen kan laɲini belebelebaw ye mun ye sa kɛnyɛrɛye tigilamaa minnu bɛ jamana saba in kɔnɔna na olu ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baaraw kɛ o la sa layidu taara sa k'a fɔ olu ye wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛna kɛ sa ka sariya sɛbɛn minnu bɛ jamana ninnu kɔnɔna na maa minnu b'a fɛ ka minɛnw ta kɔ kan ka na n'u ye ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ minɛnw ta ka bɔ jamana ninnu kɔnɔna ka taa n'u ye minɛn minnu b'u bolo transit ko ta na sira fɛ fo ka taa se bolimafɛnkow ma sa min ye AES jamana ale b'a fɛ sa min ye kɛnyɛrɛye tigiw a n'olu ka kuma sinsin kosɛbɛ o baara lawaleyali k'a ka kɛ ni sɛbɛnkura minnu bɛna sigi sen kan o fana kɔfɛ Musa Alasani y'a yira sa k'a fɔ u ye laɲini kɛ jamana saba in u ka jɛ ka fɛnw sigi sen kan bi fɛn minnu n'u bɛna u ka jamanaw nafa i n'a fɔ kuranko ta na sira fɛ n'o ye AES kuranko ye k'o bɛn nɛgɛmɔ k'o sigi sen kelen kan min ye fɛɛrɛ fana ka sigi sen kan nɛgɛsirako o bɛ se ka cogo min na ka o ni jamana saba in kalaso ɲɔgɔn na an'u lamini jamana minnu bɛ yen n'u bɛ taa minɛn ta olu kɔnɔna nɛgɛsira fɛ k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna ale ye conseil de ministre la dɔnniya k'a yira k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen yaasa ka se ka maliden kuraw sɔrɔ minnu bɛna na seko ni dɔnko baara kɛ sa n'olu bɛna kɛ ɲɔgɔntɛw ye
olu kalan k'u ladɔnniya k'u lamafa ko k'o sigi sen kan a ko hukumu kɔnɔna na sa ale kɔni ye fɛɛrɛ min sigi sen kan o ye k'a fɔ kalo 4 kɔnɔna na kamalennin 25 o nata walima npogotigininw ka se ka kalangolo kunna seko ni dɔnko matarafa ko ɲuman na an ka jamana kɔnɔ a tako fɔlɔ bɛna kɛ maa 25 ye fala ye nka i b'i kanbɔ de maa ti ta ten dɛ n'u bɛna na fɔ sɛbɛn kan n'a bɛ fɔ ma ko appel à candidature n'i bɛ bɛn o ma sa i b'o ta i b'o baara kɛ nka a bɛɛ lajɛlen a bɛ tali kɛ seko ni dɔnko o tabiyaw la ko ni maa 25 fɔlɔ kɔni olu bɛna na baara kɛ kalo 4 kɔnɔna na n'u sugandira yaasa olu ka se ka sigi sen kan a na kɛ fɛɛrɛ ye sa fɛɛrɛ min b'a to sa an ka seko ni dɔnko a taabolo bɛɛ lajɛlen u kana na tunu an bolo minisiri Dafe ye a ye conseil minisiri fana ladɔnniya fala ye festival triangle du balafon o min bɛ sigi san o san kabini san 2004 Mali Burkina ni Côte d'Ivoire fɛ n'a bɛ fɔ ma ko triangle du balafon o min kun jɔra ko k'a lakurakuraya ɲinan ta sa e ko a na dan Mali Côte d'Ivoire ni Burkina ma wa AES jamana olu fana na ye a ko kɔnɔna na min ye balani ye k'a fɔ k'a dɔngɔla kari tako 9 ko bɛna na kɛ octobre kalo la balani jɔyɔrɔ ye mun ye maanifinya yɛlɛmali la an ka yɛlɛma hɔrɔnya hukumu kɔnɔna na ɲinan ta da ko bɛna na sigi o kan octobre kalo la fala ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ Sikasokaw fɛ yen triangle du balafon ka taa ale ko ɲɛnɛmaya minisiri min bɛ yen sa ni ale bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya banaw taabolo la fala ye a ko min ye mura gɛlɛn in ye n'a b'a fɔ ma ko dengue ko dɔ farala hakɛ kan dɛ minisiri ko ten dɛ ko dɔgɔkun tɛmɛnen ni sisan cɛ k'a bɛ ka caya ko nka ko min ye maaw ye ko u ka dɔgɔtɔrɔso matarafa jamanakuntigi ale ko sa ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye minisiriso maaw ye fɛɛrɛ minnu fɔ an ye k'an k'o kɛ tangalaw ye k'an k'olu matarafa min ye bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la sabula janto yɔrɔ la kɔrɔcogo ka ɲi conseil de ministre sɛbɛn fasirila Boubacar Brema Kulubali fɛ ale ye secrétaire général du gouvernement ye min ye avril kalo tile 16 san 2025 chevalier de l'ordre national ye o don fala ye n'an bɔra ye an bɛ taa Kucalakaw fɛ yen Kucala yaasa sa denmisɛnw minnu bɛ bi ni olu kɔni bɛ n'olu denmisɛnninw bɛ yen sa n'olu kɔni bɛ fɛ u ka lafiyaw ni kɔnɔna na ka dɔ fara sa olu ka kow kan u ka yanga ka kalankow kunna o baara olu kɔni tun bɛ sen na min ye dugudentɔnw ye olu caman nana yaasa sifinnakaw n'o ye denmisɛnninw mɔbaaninw ye olu ka ko bɛ se ka don ba la cogo min na Kucala marabolo kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ denmisɛnninw ka kow ɲɛnabɔ sa olu maa 100 ɲɔgɔnnaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kucala kɔnɔna na barosigi in kɛra sa ni service technique ye diinɛtigiw musokuntigiw ni kamalenkuntigiw ni dugutigiw bɛɛ lajɛlen nana yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ baara in tacogo ɲuman na mɔbaaninw bɛ se ka don ba la cogo min na degun minnu bɛ yen n'u b'olu sɔrɔ u bɛ se ka kisi olu ma cogo min na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka sigi sen kan baɲumankɛ tɔn min bɛ sa ko World Vision ale de ye kɛnɛ in sigi yaasa ka se k'a ɲɛnɛmaya fala ye an bɛ segin Bamako n'an taara yen an bɛ taa kalanso la fɔ min ma sa ko Notre Dame du Niger kɔnɔna na jamanakuntigi ale ka hinɛ sera olu ma k'a sababuya kɛ jubondo o taara di Notre Dame maaw ma fala ye ɲamakɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ min ye yɔrɔ wɛrɛw tɛmɛnen kɔfɛ nin ye jibondo n'o ye forage ye 413 o de taara sigi kɛnɛ ka sa Agibu Danbele n'an b'a wele ko Ji ale tun bɛ kɛnɛ kan n'ale ye jamanakuntigi nagakɔrɔna kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin a ka baɲumankɛ waleyaw ma ka ci jamanadenw ma o ɲɛmaa ye ale ye lycée Notre Dame kɔnɔna na sa min ye maire ye olu tun bɛ yen min ye lycée Notre Dame yɛrɛ ye bi fala ye ko kalanden 900 de b'a kɔnɔ a bɛɛ ye npogotigi olu de filɛ nin ye sa a na dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ jamanakuntigi yɔrɔ Agibu y'a yira sa ko a bɔ u fo u ka waleyaw la min ye jamanakuntigi ye ale kɔni bɛ ni ŋaniyaw ta yaasa maa wɛrɛw k'a ladege ka se ka nin baara ɲɔgɔnnaw kɛ a ko min ye forage kɔni ye 400 ko banna pewu u tɛmɛn'o kan wa nin ye 413 ye dɔgɔtɔrɔso tɛ dɔgɔtɔrɔso ye jalisi tɛ jalisi ye min ye baaraba minnu bɛ jamanakuntigi bolo ka maaw dɛmɛ o waraw bɛ senna kalanso ni fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ko bi ye Notre Dame maaw ka hɛrɛ ye yabula Ji fala ale adamadenya koba de ye ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ maanifinya o ko hukumu kɔnɔna na maa minnu fana ye Ji sɔrɔ ekɔlidenw fala ye u ye foli kɛ dɛ u ko fɛn min yɛrɛ ka gɛlɛn ekɔliko la ko ye Ji ye koyi bi k'u bɛ jamanakuntigi fo ka jamana ɲɛmaaw fo ka malidenw bɛɛ lajɛlen fo nin waleya minnu filɛ nin ni Asimi bɛ k'a kɛ
a ka se yɔrɔ la fana yɔrɔ minnu fana bɛ bi ni jita bɛ ɲini ka olu kɔkari olu fana bɛ se ka lafiya cogo min na min ye baabu in kun cɛra ni mun ye sa o taara robinet ninnu dayɛlɛ fala ye denmisɛnw bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min npogotigiw u yɛrɛ y'u sen n'u bolo k'o ka ji kɛ k'u kun bɛɛ lajɛlen fa tilema in kɔrɔla la fala ye a ka fisa ni ma kosɛbɛ kuma tɛ ni bɛ san fanfɛla la ni bɛ san fanfɛla in na a ka fisa kosɛbɛ fala ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni ne kɔni tun ye an ka bi kuma la belebeleba ye sɔgɔmada in na ko mɔgɔw caman famana ma sɔgɔmadafɛla la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn club Kasim Traoré maaw Nabila n'a tɔ bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ fo fɔma minnu bɛ Espagne minnu bɛ Mali kɔnɔna na ka taa se Sidi Kulubaliw ma an b'u bɛɛ fo ani Nuru Kulubaliw ninnu k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni ce dɛmɛ ani ladiliko ɲuman na yaasa baara in a bɛ se ka ɲɛ cogo min na Falaye Keta k'i yɛrɛ fo ka Keba Jalo fo n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan baabu wɛrɛ k'o di sabula Keba ale taalen don reportage dɔ la office du moyen bani maaw olu bɛ ka bolo di domolo dɔ kɛ o kɛnɛ ka ale bɛ yen ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 nko 98 17